Balimao Anyokma, très urgent. Balimao, bien dimanche 1er juin 2025. Balimao, où est ben les cerveaux, en camarade ben les cerveaux, où est ben les cerveaux transférés. Katagana et Joïla Kasola. Ayo kuma inamede, ben les cerveaux tara Joïla Kasomina. Joïla Kaso minisma d'Adjo, Franci. Ben kume Franci mou kele. Ka ben vire malien gente mouye Franci kele ke mali dugugulu ka kateme ben ka. Presque. Aska génération na machimada. O ben les cerveaux kele. Malien ni bela jele nyabala. En camarade ben les cerveaux. Utara ben bla Joïla Kasomina. Franci de Kaso Injo. À travers le ministre. Il y a un ministre qui est Franci. C'est-à-dire, aye Modibo Koneka Bara Issa. Juge procureur ma ben transféré. Instruction pour un service de renseignement de là. Koka ben bo sanangoroba koka tagana ijo ila kasola. Francier Kaso Minjo. Tadi Madima. À travers la ministre. O kaso kele ben darakato kaso na. Maléon nye kuma me Sirigi Kouyaté de da. Mena Sirigi Kouyaté de kuma kala. Tellement balla Sirigi Kouyaté la Sirigi Kouyaté era yele la quoi. Ibara dusukashi bila bi yele quoi. Sirigi Kouyaté be ka fa be ka yele quoi. Mais yele mudo dusukashi ni dusukashi la bi yele quoi. Anga janga Sirigi Kouyaté la me. Ala. Ola. Ben me la be. Il a quand même ben Medjula, avec ministre de l'héroïne. Ok. Ministre sinon, à Barin Flabella, je crois, projet prison de Mandela Nouni. Maléon Abela Djele de Koumamessa. Horonyala. Benye Mundeke n'a ni mérité. Maléon ko ala ka herake fangani. Ma jumenye Assimi Goïta de Mekateme Benka. Moko chama mene dimine nebe dima Assimi Koro. Chama bolo ko shogali ko teo. Non. Ne te ka kele moko ko farade. Assimi Goïta nebe ka Assimi kele abe war chouin de la. Zone frate ka mena ka transition ono e kelenge. Flana mamnu men mali fa tolu fana fe. Ne na Assimi ka problème be fle. Assimi zone a somo ko be transition ono olu fana ye zone awa te manyuma fe ate horon fe ate yere wolu fa be ngalon tegelaw de fe abe faso chilaw de fe ate faso jolaw fe. Oni ala na krache ben le cerveau combine ben le cerveau be fransika kasori la. Comment est confirmation de flet tantôt? Comment est conclusion de tirer flet tantôt? Franci ben ye Franci mun kele Fransika kaso jo mali kono Assimi Goïta katla ka ben kelo mine ko do o kaso kelen kono Malion kofla nyakoro. C'est pour cela mais meni yoroni kala Malion ka je ka nyoro la me anga janga Thomas Sankara la me. Donc un militaire sans formation politique idéologique est un criminel en puissance. Thomas Sankara ko un militaire sans formation politique idéologique est un criminel en puissance. Ode Assimi Goïta. Aouni alache. Ma folo min poraka Assimi Goïta soutenir Mali be ou ye ben de cerveau di. Mamu ye Assimi Goïta kisi sayani baloma ni ala borala parce que ala de bese ka ma kisi ma ala ba sababu do marola o ben de cerveau di. Bandao kun klara bara bela surasu contrôle ma fla de barake ben de cerveau ani shogen ko kala maiga. Ol de barake ko Malion kana ta bandao ko. Bandao qui activité baissant. Bandao qui est politicien baissant. Benata ka côté là. Ka surasi dromo dru gena boy. Ma jumen de bandao ka bara tia bulu. Côté politique là, où est andi. O ben ma mo farake. Ben ma kuma refo ben kode ko Assimi Goïta sunguru batulu nyang. Ko dagabo maniko la.
musoko bolo a filɛ ka cɛni minɛ ka taa bila Faransi ka kaso jɔlen Mali kɔnɔ Ben de filɛ ka taa bila Faransi ka kaso kɔnɔ Mali kɔnɔ ko Ala ka hɛrɛ kɛ Assimi Goïta ye fanga in kɔnɔ ni Ala ye hɛrɛ kɛ Assimi Goïta ye fanga in kɔnɔ ni Assimi Goïta ye Mali sauver i n'a fɔ a bɛ fɛ a ka sauver cogo min n'a kɛra n'a ye Tunkaraden kari kunna a b'a fɔ ni Segu Tunkara ma ko tout ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ nin Assimi Goïta Ala y'a barika ban c'est fini fɛn dɔw bɛ yen n bɛ ka kuma yɛrɛwolodenw ni hɔrɔndenw tulo bɛ na n bɛ ka kuma mun fɔ kuma bɛ ka bɔ n da manamanakan tɛ dɛ a ye bi vidéo a y'a garder bi ye dimanche 1er juin 2025 Assimi va mal finir a ye trahison kɛ fan bɛɛ a ye fasoden ɲuman bɛɛ kɛlɛ ka na ni fasoden jugu di ni o kɔrɔ k'a fɔ Assimi a yɛrɛ da k'a yɛrɛ kan tigɛ di mais wala tɛ hɛrɛ sɔrɔ fanga in kɔnɔ ne d'a fɔ a ɲɛna karama ma ɲi dɛ ne tɛ Ala ye dɛ mais Ala ye mun fɔ o ye tiɲɛ di ne bɛ ka Ala ta de fɔ dɛ wallahi n'i ko maaw ka su tɛ ko i ka dugu tɛ jɛ i m'a ye depuis a donna janfa la 2022 Assimi Goïta kun bonyalen bɛ ka tɛmɛ Afrique jamana bɛɛ kan depuis a donna sunguru tigɛ ni jɛnɛya ni janfaw ni kolongolo la i m'a ye a fɛgɛra ka mangoya ka Assimi Goïta jeli mangoya ko wulumusonin bobi musoko Ben bɛ muso de ka kaso la Ben bɛ Patrouille de ka kaso la Ben bɛ Shogel de ka kaso la ko fɔ Ben de ka bɔ ko ka Shogel neni ko fɔ Ben de ka bɔ ka dɔ fɔ Shogel ma ni Ben bɔra dongo don ni Ben ko allo Assimi Goïta a ye n bila ka bɔ kaso la n bɛ Shogel kɛlɛ n'u ma Ben bila ka bɔ kaso la kɔrɔ ne ye ɲamaden u y'a proposé Ben ye u nana ka Ben wele ko u b'a bila k'a kana tugu Shogel kɔ k'a ka Shogel neni a ko k'a t'o kɛ Ben bɛ kaso fila de la Batulu ka kaso ani Shogel ka kaso a tɛ Batulu ko la fiyewu a tɛ Assimi ka sunguru ko la Assimi ka sunguru tigɛ ko a t'a la bi a t'a la sini u y'a bila ka taa jɔ i la de k'a la dimi a ka énervé ka moral cassé ka jigila tigɛ e b'a sɔrɔsi dɔw bɛ yen sɔrɔsi ɲumanw bɛ yen dɛ o de kosɔn Thomas Sankara ko un militaire sans formation politique est un criminel en puissance n bɛna misaliya kelen di aw ma caman bɛ kule ko sɔrɔsi fanga sɔrɔsi dɔw bɛ yen olu ye mɔgɔ ɲɛnamaw ye ATT tun ye mɔgɔ ɲɛnama ye mais ni sɔrɔsi donna kirimu kan a ka juguya ni terroriste ye n bɛ misaliya kelen d'aw ma Musa Tarawele ni Sɛmɛlɛ mɔgɔw ye coup d'état kɛ wagati min na Dibi Sila aw delila ka capitaine Dibi Sila tɔgɔ mɛn o sɔrɔsi tɛ Mali kɔnɔ qui était plus nationaliste ka tɛmɛ Dibi Sila kan même Malien caman tɛ Dibi Sila dɔn n bɛna tila ka photo yiri ɲa d'a ma Modibo Keyita ka sɔrɔsi de kun don Modibo Keyita minɛlen Dibi Sila ka Modibo Keyita to fanga la a ye taa Kidal a ka taa Dibi Sila tɔgɔ fɔ n'i ye Dibi Sila tɔgɔ fɔ Kidal don min na Kidalikaw bɛ Dibi Sila de tun bɛ rebelle lajɔ ka essence bu da kɔnɔ ka alimɛti bila la ka jeni Dibi Sila marifakisɛ kun t'a dun c'était un vrai soldat un nationaliste un vrai marxiste o de tun ye Dibi Sila ye Modibo Keyita minɛlen Musa Tarawele ni Modibo Keyita minɛ u ye Dibi Sila minɛ a b'a dɔn u ye sɔrɔsiw ye mun kɛ Dibi Sila la sɔrɔsiw ye Dibi Sila minɛ k'a di rebelle de ma ka sɔrɔ u ka ci fo ka faga a tɛ sɔrɔsi dɔn a ye taa livre dɔ bɛ yen ko sur le chemin de l'honneur livre in bɔra en 2001 non livre in bɔra 1999 à 2000 livre ne y'a san ne livre in bɛ ne bolo a ka ca san 25 ye a bɛ ne bolo Amérique yan ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka livre san n b'a photocopie kɛ ka peut-être n bɛ se ka photocopie di ma a y'a kɛ ala kama ka livre in kalan Gejuma Samake un ancien prisonnier de Taoudeni a ye bɔlen kaso la a ye livre sɛbɛn a tɛ sɔrɔsi fanga dɔn hali bi e de b'i yɛrɛ faga sɔrɔsi ye i b'a sɔsɔ don kelen a b'i faga non siga foyi t'o la ka i bɛ politicien sɔsɔ a bɛ se k'i sɛgɛn mais sɔrɔsi n'i ye sɔrɔsi sɔsɔ dɔrɔn fɛn kelen bɛ jigin a kɔnɔ dɔrɔn k'i faga di n'i y'a ye mɔgɔ bɛ siran sɔrɔsi fanga ɲa nin dɔrɔn de don c'est à dire que yɔrɔ caman bɛ ko de la ko f'i b'a Assimi Goïta mais n'i farati i ka tilata n'a ta tɛ kelen ye o ye kɛlɛ ale jugu de quoi ale bɛ se ka fɛn kelen mun k'e la dɔrɔn o ye ka marifa de yira e la k'i don kaso la k'i torturer imagine Dibi Sila mun ye Mali kunnawolo ka kɛlɛ kɛ ka rebelle da k'u ka rebelle faga quoi k'u faga cogo bɛ kɛ mais u kɛlen ka Dibi minɛ tellement olu t'a fɛ olu ye Mali jugu de bila o ka Dibi Sila gosi fo k'a faga ka kulusi bɔ a la ne ye livre in kalan don min ne kasira bi a tɛ sɔrɔsi fanga dɔn hali bi wallahi billahi a tɛ sɔrɔsi fanga dɔn a tɛ tɛgɛrɛ fɔ la a sigi
donc là aussi avant me ko terroristes commencer à Bamako attaquer le damene o de be ka kebi 45 km de Bamako nous te fo la sunguru tike ko jeneya ko ngalon tike ko janfa almami o de nunu o ya mali denyuma bekele mama ye horo o ya bekele mogolan kolon den jamana barka balin den de be nunu no fe e ma o jasira o barka bana ka ben mena ko do France ka kasola ala ere masa ko masai fo na ka soro ben le cerveau de ma kono jeya Assimi Goïta yi no de senjelo bolo jeli Assimi Goïta yi mu ke benna ala ka nyogo sara ila fo na ka soro ben ma ke mali fede fo na ka soro ben ma Assimi Goïta ki sutara ki kisi maloma ni ben le cerveau yo de ke o de senjele o bolo jeli e ka ben ta kebe ben maluta Assimi Goïta ala kini faga na mi molu ala kini faga ni ben ma kuna wolo soro e ka ka daji tuika ko pou Assimi tekerila mbadili ala ika tien bangi ni jobe Assimi Goïta bolo ika joda Assimi Goïta made mais ni joda Assimi Goïta bolo aye tortiri mu da benka aye tonye mu da benka ala ika na Assimi Goïta faga ni ma lebu aye lebu mu da ngalo mi norada maduna ala kini sa na a gojugu be ma segima fona ka soro ben mi demedi malen kuntaw fe aw kume sunguru tike kera bando kle wakati la ben dan wole ani shogeli ben ni shogel dan wole kala na tugu banda ko kanga tugu sora suko an tugu tugo be fele sona munta ka kula boy an mutikera wala fo kan chaw ko fe kuma be fele horon kolon ya ni ba saraka bo adi Assimi Goïta ma horon te che Assimi Goïta ka fransika kaso de mali kono e ka ben mene ben mu ya fransika ko do kaso kele kono non ete horon me video mlam dusu be ka tien quoi nyeni metron mundani kalama nya metron dusu tiena quoi boy be jamana denangolon deno bolé kubo idée défend tu sais me video bla wa kambe